Cɔkɔrɔba bɛɛ ɲɛna ko sijɛ don k'a sɔrɔ sijɛ tɛ est ce que alors mɔgɔ dɔw bɛ yen sijɛ b'o la mais bilakoro man tɛmɛ o kan k'a sɔrɔ cɛkɔrɔbaw don sijɛ b'o la mais bilakoro man tɛmɛ o kan parce que ni bilakoro bɛ fɛn min kɛ ni e cɛkɔrɔba sijɛ b'o kɛ e tɛ cɛkɔrɔba ye. An karamɔgɔ denmisɛnnin san 14 san 15 ka taa se san 20 san 30 ka taa se san 40 ma n'a bɛ cɛkɔrɔbaya ko kɛ cɛkɔrɔbaya bɛ d'a ma. An karamɔgɔ min fo kabini i jeune lama i bɛ cɛkɔrɔbaya ko de kɛ quoi c'est à dire cɛkɔrɔba san 100 san 400 san 500 cɛkɔrɔba bɛ mun kɛ et jeune wagati la et b'o de kɛ min fo raison pour laquelle il te dit merci une fois merci 2 fois merci 3 fois kuma min fo. An karamɔgɔ i bɛ se ka taa n'a ye lɔnni gbɛrɛ la a bɛ compétition kɛ o lɔnniw la n'a sera lolo ma a b'i ɲɛ. Moi il dit non e kɔrɔ ne b'a fɔ waati bɛɛ moi il dit toujours ne ka min ye m'o de fɔ Mamadu Kuma c'est parce que n ka ye sisan c'est parce que ne ka ye sisan n ka ye sisan ko lolo la manti ɲɛba ne ka ye sisan bon ne le k'o ye sisan maintenant ni karamɔgɔ dɔ dimina ko ele le tɛ lolo mori ye ko ale le ye lolo mori ye na kana kuma ta cɛkɔrɔba c'est-à-dire kuma ta grand frère kɛ i n'a fɔ kuma bɛ fɛn min kɛ ni nana fɛn dɔ kan min ka bon na ni kuma ta nin ye an b'a fɔ ko ile le ye lolo mori ye. Lolo moriw ka ca lolo moriw o ka ca tiɲɛna maa caman bɛ yen o ka lolo lɔn ka buruju lɔn mais comme o de ka dɔgɔ de. Tu sais que c'est pas parce que tu es là que je parle. Hein. Je dis ce qui est réel et dis ce qui est vrai. Ouais. Tu as une connaissance universelle réelle, tu as une connaissance très approfondie. C'est-à-dire tu arrives à canaliser certaines personnes, tu arrives à rehausser l'image de certaines personnes à travers ton c'est-à-dire ta connaissance spirituelle. C'est que quand tu es assis avec des personnes et ces personnes travaillent pour des personnes et ces personnes réussissent, tu vois que toi, ça ne fait que te faire plaisir. 6 ans. Ngo dole tume ika kuma vo 6 ans ko ele ka fɛn dɔ kɛ ka d'a ma ko a ka man ko ɲa ça le coûte quoi de mentir n'a ka wuya tigɛ a ka kɛ a yɛrɛ de la i n'a fɔ ele nana fɛn dɔ kɛ ka di yan sisan a man ɲa ne bɛna sigi plateau la ko ele ka fɛn dɔ kɛ ne ye a ɲana jɔn de ye dangaden ye. Karamɔgɔ 6 ans. Ouais. Koukacha. TikTok partagé, Facebook direct partagé Bigadi. No many Mamadou Kuma angara na ko abi magonya yoroni kele na ko abi boko feki blanya va boke yoroni kele na ko abi ken na furuti boke yoroni kele na ko abi feka fanga na wuli kabuila aboke yoroni kele muna meno fo nyene. Également, ne ka contact téléphonique. Bon, Walma, chaque Mamadou Koumaka contact téléphonique, Wati na le plus 225 07 89 01 31 74. Inch'Allah, kota la quoi. Woleli ke ni nandron, ibi Mamadou Kouma la soro. Ni le loni. Loni bete mo kam. Don tete mo rasoul. Filité. Ouais. Foité. Ni numéro ndron ni ma ka composé 07 89 01 31 74. C'est min beau décrocher Mamadou Kouma le sous l'été n'a décroché Mamadou Kouma le va décrocher. Oh les loni. Donc mamin ka bruji long, mamin ka chiffre long. Allez le bi ka chiffre bo ka dima qui y connecté qui activé inika lolo la. Qui ka lolo activé angara mo. Ibi ka lolo wili abi jabi yoro ni kele Mamadou Kouma nunu le bo ke kwa ngono fo Mamadou Kouma ala mando fo bi ese bi formu na alhamdulillah mi formu na ko jugo foli jada mando ma ama fo assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi dambe bani lajeba
an b'u bɛɛ fo Côte d'Ivoire kɔnɔ ani ka taa se fo Mali Inch'Allah. ani an dafɛ jamana bɛɛ lajɛlen ka yɛrɛ ni ka baarakɛlaw fo Naam. ka Sefula fo ka barika da inchallah. Sefula Manyuma. Car je ramène dans Sefula vers. Parce qu'aujourd'hui, je commence de la droite vers la gauche. Ouais. Avant, je commençais de la gauche vers la droite. Alamana. Ya Rabbi. Voici Sefula. Son nom même l'indique, Sefula. Sefula Korojuma. Allah Bamuru. Alors, Alaka Bamuru te galon tigere. Te galon tigere. Moro juguru charu wakati. C'est le ko ga go moro juguru. Non, Mali moro nyman bebe Sefula. Jito na jito ding. Galon tigere ding lo te Sefula. Na dunman be. Mali dunman bebe Sefula. Allahu Akbar. Dukulun don était fait. Sefula. Ouais. Le tien gadingue trop parce que mona ega tien Italie quoi. Ouais. Angara mo ni wati na Cheikh Mamadou Kouma anana Abidjan ni wati na bi engrais 22e Ouais. Iki ka activité au bela jene bla. Malgré que tu es chef d'entreprise aujourd'hui, malgré que tu es entrepreneur, malgré que tu entreprends, malgré que tu as une famille, tu as des enfants, malgré que tu as une famille derrière toi, il ka ni belle tout, il ka belle tout. Sinon ni war le tout mais c'est ka war sur malai. Ni bonya lo bonya bi la malai. Ni daraja lo obi kun, c'est quelqu'un tu as écouté. Mais il ka ni belle kana che kilimpu non fait Cheikh Mamadou Kouma. Jito kumu banzane bismillah. Fela jara ami varan belajele fo ka manger foro belajele laje baga che muso demsene makroba ama belajele fo solo ki yara fo ki wal mando e ka bunyani ga chantikala ala kani deme o kan fo bi ami manger pro la yara ga fo Mamadou Kouma ko sika prendre le sunna mafia Mamadou Kouma prendre sunna doloko la me fera prévu dore ira ivorona ma saba ka wuleli ka sulu ka dati di ka koto kuma bolo eni na be ka sigi ka morkela ni ko bisi ni go warbe ko no war ko nana sulu warti ni warbe ko no war ko nana ga warti ka ngai ni ko doni billa ni doni ko frère nana ya doni ga ngai sisan doni ko ngore ka nana nga chianu Mamadou Kouma re bla nyona na mi fo ni chianu ni chente mamme wuleli ke le ka ngo c'est fula ambe direct la de Sulu ni sirane direct filali ni ta doni o mai ni sirane ya ta galon tika mo je réitère tes propos right iko ma saba e weleli ke ko ka date de naissance dit Mamadou Kouma bien na ka ko wala ouais antenne fifa me sukola wa jano Sulu koni suko tere Sulu Kouma banoma na banoma na ka vle ni suko te de vida zoro Sulu suko ta amenya na mala ala mante mana right Mamadou Kouma Nam. c'est fula ko ibe ma mais c'est que tu es capable de ça ngalon ko tu es capable mais ça na amena téléphone d'ailleurs ma ça va bien en woleli ke ko kata de naissance dit ibe na o ka ko wala direct la ka nyanfo nyene ni tianu wa chante o be na fo antenne na ya sani ibe no ke amena konka strada ere ba ni lolo min ni wakati na daire la lolo min ka masaya ni wakati na ni manfli atere dama ni bini ame febe do ni fo anyene ala inshallah Alhamdulillah suli ambe lameba ni lajaba ambu befo ni wakati na bika jay direct tapote ka partager me kuma kene fo nyene to ni direct na inshallah Cheikh Mamadou Kouma bena kabako irabi ibita soro kabako bese ka ta ben o be kabako bese ka ta ben e mante chui e ka fana abe tunu ka boy la yoro ni kili ni direct na me na la téléphone d'ailleurs dron mamin be telling ka woleli ke dron ayeke even a loni tian be moria la wa tian ta la ba loni galon tike la obe tianti ku be ka lo fon 20 galon bala a tian fana bala
fɛn fɛn ye original ye a photocopie bɛ yen Mamadou Kouma taa ni baara ye. Alhamdulillah Sul i ye ɲininkali kɛ ko buruju jumɛn de donna ka masaya minɛ sisan an b'a fɔ lamɛnbaw ni lajɛbaw ye buruju mun donna sisan ale ye Sagittaire de ye. Sagittaire. Sagittaire ale ni dolo mun bɛ baara kɛ o ye jeudi dolo ye. Jeudi lolo. An b'a fɔ ma ko Mustara ne b'a fɔ Jupiter. Sagittaire bi y'a donné tile 4 de bon a bɛ kalo 1 de kɛ. Sagittaire ale ye dolo ye mɔgɔ minnu bɛ informatique dɔn kosɛbɛ minnu bɛ technologie développer ko mɔgɔw ka buruju don. Naam. A mɔgɔ hakili dumanw ka ca mɔgɔw don a cɛla mɔgɔw mɔgɔ faamuyalenbaw don mɔgɔ minnu don i b'a sɔrɔ u ka kow ka gɛlɛn u ka ɲɛnamaya la i b'a sɔrɔ u ka ko daminɛ na u ka gɛrɛsɛgɛ ka gɛlɛn mais kɔfɛ u bɛna gɛrɛsɛgɛba sɔrɔ parce que mɔgɔw don minnu fana bɛ si sɔrɔ a musomanw olu ka furuko ka gɛlɛn a cɛmanw kɔni bɛ muso fɛ kosɛbɛ olu fana bɛ se ka muso ta ka se fo muso 4 ɲɔgɔnna ma donc o buruju in ale de donna sisan ale ni dolo min bɛ baara kɛ o de Jupiter ye n'a b'a fɔ ko Mustara ale dolo in fana commerçant ka dolo de don dolo cɛman don et puis fiɲɛso den fana don ale dolo in de donna ani buruju in de donna sisan ale de ni dolo in bɛ baara kɛ o de la a donné tile 4 ye bi den o den bɛ bange nin kalo in kɔnɔ ka taa se buruju in bɔli ma jeudi a den bɛɛ bɛ reçu ka taa bi ma jeudi nata parce que kalo tɛ dɔgɔkun 4 de jeudi 4 de bɛ sɔrɔ a kɔnɔ mais denw de bɛ bange a jeudi kɔnɔ a bɛɛ bɛ reçu denw de bɛna bange jeudi kɔnɔ a den bɛɛ bɛ reçu den bɛɛ bɛ reçu naam mais denw de bɛna sɔrɔ a mercredi kɔnɔ olu ye problème tɔ ye ala k'an kisi naam donc ale buruju in de bɛ yen sisan a donna bi y'a tile 4 ye buruju kabakomaba hali i b'a ye moribaw kodɔnnabaw minnu bɛ garisɛgɛbaw ɲini u bɛ heure mun ɲini ka se ka bɔ a la o ye Jupiter heure de ye n'o ye jeudi ye bon Sagittaire ale ni jeudi de dolo ale n'o de bɛ baara kɛ inchallah inchallah an b'a ɲini maaw fɛ maaw a y'a yɛrɛ préparer bi Sevula ka cɛba min y'an bɛɛ lajɛlen ka cɛba ye min ye Mamadou Kouma ye après la bi fɛn kama kabako kama ka kabako yira followers la bi k'a yira ko lɔnni ye tiɲɛ ye o kɔrɔ an bɛna téléphone labila maa 3 ye o bɛ weleli kɛ i b'i ka date de naissance di dɔrɔn i ka date de naissance i b'o di dɔrɔn an karamɔgɔ non ça dit que mardi voilà c'est vrai tu es en train de faut laisser ni téléphone d'air la dron i bɛ kɔn ka don ile de bɛ kɔn ka kɛ maa fɔlɔ min bɛna weleli kɛ i ka fanga n'a bɛ salu bi ka bɔ i la mun na fɛn o fɛn b'i la an karamɔgɔ cɛ ban a bɛ n'o fɔ n ɲɛna bisu na n'Allah ta'ala sɔnna soyez scotché connecté câblé parce que aujourd'hui ça va se passer. C'est-à-dire, aujourd'hui, tu vas entendre ce que tu dois entendre, tu vas comprendre ce que tu dois comprendre. Et tu vas savoir que les hommes spirituels ne sont pas la même chose. Il y a des hauts et puis il y a des bas. Il y a des gradés dans la spiritualité. Et tu vas comprendre que Mamadou Kouma, c'est un gradé spirituel. Bismillah. D'accord. Sur la fango, j'ai dit de de beresi. Ni buruju indone fo kalo kelen jate. Kada munka. Parce qu'il y a fini comment faut pas qu'on faut. J'ai dit doya. Allez jugu de crédit. U bɛ kɛ den ɲɛnamabaw ye u ka kow bɛ sabati mais i b'a sɔrɔ a denw ka ko daminɛ na u bɛ se ka sɛgɛn parce que Jupiter denw ka ko daminɛ sɛgɛn b'a la nka ko laban de b'a la u ka hɛrɛ bɛna daminɛ fo si mais Jupiter den kan ka muso lolo jumɛn de furu bon Jupiter den bɛ se ka muso lolo mun furu parce que n y'a f'i ye n ko fiɲɛ de don ale dolo in fiɲɛ de don donc ale bɛ se ka mun furu a bɛ se ka bɔ a fɛnɛ den furu c'est comme n'a fɔ yiri sisan quand on parle du vent i n'a fɔ tasuma bɛ yen ji bɛ yen bɔgɔ bɛ yen sisan ninnu na
nununa Jupiter de mini fonyo akanga John de furu ola Jupiter de bɛ se ka année de bois furu mi kana n'a ye de san minnu den ye yiri ye c'est comme n'a fɔ 2025 Jupiter den a bɛ se ka tasuma den fɛnɛ furu parce que olu ka ɲi ɲɔgɔn ma u bɛ ɲɔgɔn ta Jupiter den bɛ se ka nin den ninnu furu a bɛ se ka année de bois furu a bɛ se ka don mun furu a ka dolo la n'o ye fiɲɛso den ye a bɛ se ka tasuma fɛnɛ ta den o kɔrɔ ye den mun bɛnna année de bois ma ka tila k'a ka tabiya fɛnɛ kɛ tasuma ye Jupiter den bɛ se k'o mais n'a taara bɛn ji ma jiso den ma bon n'a taara ka taa bɛn jiso den ma Jupiter den bɛ se k'a ta mais i bɛ taa sɔrɔ o ni tasuma den de ta fɛnɛ ka di ka tɛmɛ o kan parce que Jupiter fɛnɛ fiɲɛ fɛnɛ ni ji bɛ se ka taa parce que n bɔra k'o kuma f'i ɲɛna hali kɔgɔji filɛ pour que kɔgɔji ka se k'a sago sɔrɔ fiɲɛ de b'ale dɛmɛ a ka baara la donc Jupiter ale ni ji fɛnɛ bɛ taa ani ji bɛ taa mais ani bɔgɔ Jupiter ka fɛn tɛ bɔgɔ ye k'a ni bɔgɔ bɛ ɲɔgɔn faamu n'u ye ɲɔgɔn ta i b'a sɔrɔ dekun b'a kɔnɔ parce que Jupiter ye fɛn fiɲɛ don a ka teli bon bɔgɔ bɛ fɛn fɛn min na i b'a sɔrɔ o fɛn ye fɛn jɔlen de ye fɛn siminen don a tɛ taa c'est comme i n'a fɔ n bɛna bɔgɔ den dɔw taamasiyɛn k'i ye i bɛ mɔgɔ minnu ye boxe la boxeur ba ninnu minnu tɛ ci kosɛbɛ a ka ca bɔgɔ den de la parce que a mɔgɔ turulen ka ca n'i y'u ye dɔrɔn i b'a sɔrɔ u turulen don a mɔgɔ kirinnen ka ca i b'a sɔrɔ u tɛ pressé ko fosi ma o de la bɔgɔ den n'an bɛ don a kɔnɔ a kuma ka ca dɔɔni bɔgɔ den de ye den ye ale den sugu n'a développera k'a ka don ɲuman sɔrɔ ale de bɛ se ka nɔgɔforo ba sɛnɛ ka kakao ba sɔrɔ ka baarakɛla caman ta ka fan bɛɛ kɛ foro ye ka seba sɔrɔ mais bɔgɔ den n'a ko k'a bɛ problème sɔrɔ k'a bɛnna n'a ka dolo problème ma ye o b'ale de ta k'a bila kaburu dɔ gardien ya la o b'ale de ta k'a bila k'a fɔ k'a ka jardin kɔlɔsi parce que o b'a sɔrɔ a ka lolo bɛnna bɔgɔ ma mais a ma bɛn a ɲuman ma cɛ kaburu gardeli ala kisi o ma c'est comme n'a fɔ b'a fɔ ko baara ɲuman tɛ dɛ c'est comme n'a fɔ sisan par exemple mɔgɔ dɔw bɛ se ka taa bɛn hali yɔrɔ n bɔra k'a f'i ye n ko zoro ye nɛgɛ ye 1 ye nɛgɛ ye mɔgɔ dɔw ka année laban bɛ se ka taa kɛ 2011 2001 ou bien 1990 a laban ye 0 ye zoro de ale zoro laban minnu ka année laban ye 0 ye o zoro mɔgɔ ninnu olu de bɛ se ka kɛ hali karibatigi caman i b'a sɔrɔ transport baden b'a bolo o y'a waribatigiw ye i b'a sɔrɔ parking baden b'a bolo mobili feeretaw o y'a waritigi ye o ye minnu ka année kɛra nɛgɛ ye a don ɲuman minnu y'o sɔrɔ mais ni mɔgɔ min k'a don jugu sɔrɔ c'est à dire i bɛ se ka kɛ nɛgɛ den k'a den ɲuman k'a don ɲuman sɔrɔ comme i bɛ se ka kɛ nɛgɛ ye k'a don jugu sɔrɔ mais sisan maa min ka nɛgɛ don jugu sɔrɔ est ce que a bɛ se ka yɛlɛma nɔrɔ kɔnɔ spiritualité kɔnɔ pour que a bɛ kɛ don ɲuman ye mɔgɔ min ye nɛgɛ don jugu sɔrɔ i b'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ de bɛ bilasira a ka ɲɛnamaya kɔnɔ sani a bɛ kuma terminer je rappelle que bi émission ka di an bɛna téléphone dayɛlɛ maa 3 dɔrɔn ma i bɛ n'i ka jour de naissance di an karamɔgɔ b'i ka diɲɛlatigɛ décortiquer i ye bi antenne na yan ne ka nin video nana bi ne ka raté i yɛrɛ de k'i ka fanganaya sinsin ka na sika o la an karamɔgɔ ala tɛna jigin ka na ni adamaden ka sababu ye a b'a di dɔw le ma Dieu donne son sababu à des personnes i bɛ taa bɛn n'a ye dɔrɔn i y'a sababu kɛ baw bisu na an karamɔgɔ Mamadu Kuma brɛla bi a brɛla bi bisimila mɔgɔ minnu bɛ zoro sɔrɔ u ka laban na komi an ka kuma tagara o fan fɛ o zoro tigilamɔgɔ ye nɛgɛ de ye an ko a setigibaw minnu bɛ se sɔrɔ a la olu bɛ se ka parking ba sɔrɔ c'est comme i n'a fɔ u bɛ se ka kɛ transportigibaw ye mobili caman san k'a bila siraw sanfɛ mais ni mɔgɔ min ka zoro ka don jugu sɔrɔ o tigilamɔgɔ de bɛ se ka kɛ mɔgɔ ye fosi tɛ sɔrɔ a bolo c'est à dire mɔgɔw k'a faamu kuma lagali cogo don dɔgɔyalima tɛ quoi o tigilamɔgɔ de bɛ bese san ka d'a ma k'i ka nɔgɔforo bali parce que nɛgɛ de b'a bolo o tigilamɔgɔ de i bɛ se k'a bila k'i ka mobili ko parking na parce que a ka baara ye nɛgɛ de ye o tigilamɔgɔ de i bɛ se k'a wele ni n ka mobili min kan ka taa livrer n ka client ma e b'a a nettoyer
ka essence n'a fɛnw contrôler i Mhm. bɛ taa di n ka client ma min bɛnna a dɔn a don jugu ma o tigilamɔgɔ bɛ se ka kɛ ten dɔgɔyalima tɛ kuma fɔ cogo dɔ pour que mɔgɔw b'a faamu. mais est ce que Mhm. a ka ɲɛnamaya bɛ se ka dilan nɔrɔ kɔnɔ. dilan cogo de b'o la nɔrɔ kɔnɔ dolo kɔnɔ Mhm. o tɛ fɛn ye ko mun kan ka développer hali réseau sanfɛ Mhm. parce que i k'a dɔn bi dolo ko cayara Mhm. mɔgɔw bɛ girin na fɛn dɔ de nɔfɛ ko nafolo nafolo yanni ka fɔ nafolo i ka ko yɛrɛ ɲini k'a dɔn i ye mɔgɔ qualité ye Mhm. problème b'i da la mun de y'a to problème b'i ka créer Mhm. est ce que i bɛ baara mun na o de y'a to i tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ ko la wa Mhm. e bɛ k'i ka baara kɛta kɛ wa Mhm. n'o de la i tɛ ka ɲɛ sɔrɔ ko la Mhm. mais e yɛrɛ kan ka fɛn sɔrɔ i si avancé ka se san joli Mhm. c'est comme an bɔra Jupiter ka kuma na ne k'i ma sisan Jupiter denw ka ko daminɛ ka suma a ka gɛlɛn Mhm. Naam. u bɛ don ko min na i b'a sɔrɔ a daminɛ bɛɛ ka suma Mhm. mais après u bɛna hɛrɛba de sɔrɔ wa u ka ko fɛnɛ bɛ laban parce que si bi ale dolo in na Mhm. dolo kabakomaba de don Mhm. commerçant baw ka dolo don Mhm. minnu bɛ se ka technologie développer olu ka dolo don Mhm. minnu bɛ se ka mansimafɛn ninnu faamuya u ka dolo don den hakilitigi baw ka dolo don Mhm. den minnu bɛ se ka diɲɛ yaala n'u bɛ ɲɛ sɔrɔ kobaw caman na Ɔhɔn. olu ka dolo don Naam. mais a musomanw ka furu ka gɛlɛn Mhm. a cɛmanw olu bɛ se ka muso caman ta wa a cɛman caman fɛnɛ bɛ yen i b'a sɔrɔ u ka musoko ka bon Mhm. Allahu akbar. Sisan an bɛna se min ma i k'o dɔn o ye mardi denw ye i k'a la olu i kumana lundi dolo kan an bɛna taa ni mardi lon ye n'Ala taala sɔnna sinon o bɛna fɔ ko k'an k'o janfa mais a y'a yɛrɛ préparer sanni dɔɔni sɔɔni dɔrɔn an bɛ téléphone dayɛlɛ maa saba min bɛna weleli kɛ an karamɔgɔ i mako ɲana i bɛna taa Mali la ka taa fɛn min ɲini o fɛn tɔgɔ la b'i kɛrɛfɛ nin waati in na ne ka weleli kɛ dɔrɔn o y'i mako ɲanlen de ye bisimila mardi denw. ayiwa an bɛna a a ye direct partager ka taa fɔ ten. Naam. an bɛ don mardi denw ta la mardi yɛrɛ ye dolo jumɛn ye ani dolo in yɛrɛ bɛ yɔrɔ jumɛn na dolo in ye sankaba duurunan dolo de ye ale dolo in sigilen bɛ yen mardi ye dolo ye a dolo in ye dolo nɔgɔlen ye dolo sanuman tɛ a dolo fɛnɛ dolo musoman don et puis sufɛ dolo don tasuma fɛnɛ don mardi don denw u ka don kanuta don mun ka ko bɛ bɛn u ma o de ye samedi ye bon mardi don denw u ka don mun y'u ka don jugu ye o de ye vendredi ye vendredi parce que mardi don den mɔgɔ min k'ale dolo sɔrɔ sola a ka ko ka gɛlɛn dɛ sisan n bɛ fɛ i bɛ nin yɔrɔ nin n bɛ fɛ i b'a décortiquer mardi den bɛ daminɛ heure juma ka taa kun cɛ heure juma. mardi don denw k'a daminɛ i n'a fɔ heure cogo di. Il y a 24 heures dans la journée. C'est de 6 heures à 6 heures ou bien de minuit à 23 heures. Walma. Ça veut dire que à lolo be nan l'heure juma ka kun cɛ l'heure juma mardi den. Fo mɔgɔw ka fɛn dɔ faamu dolo ko la heure la. Mardi dolo. C'est comme sini ye mardi ye bi tun ye lundi ye. An bɛ se k'a ta direct dɔrɔn. Su na 6h 6h26 6h25 comme ça. Mardi dolo bɛ masaya ta. Su na fajiri wagati fajiri selen kɔ 6h25 mardi dolo bɛ masaya daminɛ. A bɛ masaya continuer fo ka taa se mercredi fajiri da 6h25 a b'a bila mercredi b'a ta. O kɔrɔ ye ko mardi 24 heures a tilefɛla a sufɛla 24 heures masaya bi mardi dolo bolo. Den o de bɛ bange ale kɔnɔna na i bɛ mardi ka mara la. Mais dolo so 7 mun bɛ yen a bɛɛ bi tɛmɛ heure la ka bɔ i bi ka heure kɛ bi bɔ i bi ka heure kɛ bi bɔ a bɛɛ bi saba sɔrɔ heure la a dolo so 7 in fo ka taa se 24 heures dafa ma. N t'a dɔn n'a bɛ ka faamuya. Kosɛbɛ. Mardi dolo de bɛ masaya minɛ su in na 6h25 a bɛ taa masaya bila fo sini su fajiri 6h25 k'a di mercredi dolo ma. O la den o den bɛ wolo ale kɔnɔna na i bɛ mardi dolo ka mara kɔnɔ. I bɛ jate mardi fɛ parce que i bɛ mardi dolo ka mara kɔnɔ. Maintenant sisan mardi denw ka avantage a n'o ka inconvénient i n'a fɔ mardi den
ye juma le ye ji lo wa bɔgɔ lo wa tasuma lo wa o ye kelen a ka kan ka baara juma de kɛ a ma kan ka maga juma de la. mardi do denw n bɔra ka f'i ye sisan dolo musoman de don et puis sufɛ dolo don tasuma de don o de la mardi do denw ka kalan tasuma tasuma don a denw ka kalan a denw bɛ tɔɔrɔ mais a den mɔgɔsɛbɛ ka ca a mɔgɔ tilennen ka ca n'i k'a bila i ka baarakɛyɔrɔ la mardi don mun k'a don ɲuman ɲuman sɔrɔ i bɛ mɛn ale b'i nɔfɛ a bɛ tilennenya la mais mardi don den tana ye mun ye ka n'a to jama na k'i bɛ pɛrɛn a fɛ sinon n'a ciri bolo a ma nɔgɔn. an bɛ sa a bɛ sa n'o fɔ. n'a ka k'i muso ye n'i b'a kɔrɔfɔ a wele ka don so kɔnɔ n'i ye min fɔ a ye so kɔnɔ a bɛ sa a t'o kɛ tuguni. Allahu akbar. Naam. I k'a faamu. mardi don ye dolo de ye mɔgɔ min ka dolo sɔrɔ tasumala mɔgɔw don i b'a sɔrɔ a musow sisan n'u kɛra cɛ fɛ tellement que u b'i kanu n'i bɔra n'u ye wele ko 2 ni 3 kɛ n'a ma sɔrɔ a bɛ kɛ i b'a fɔ k'a ka pɛrɛn ka bɔ ɲɔgɔn na tellement que a bɛ fitinɛ a cɛlamɔgɔ fana bɛ ten u ka teli u dimi ka di mais i b'a sɔrɔ hɔrɔnya dafalen b'u la. bilahi ko lɔ lolo kɔni walahi bilahi wallahi billahi talahi i ka lolo lɔ parce que ne ka mardi den lɔ dɔ lɔ muso lo peut-être a bɛ n filɛ la nin waati in na bilahi i bɛ fɛn o fɛn fɔ a bɛ deli. d'accord donc a bɛ nin cogo de la. a b'a mérite nin waati in na. naam. d'accord ale ye dolo mun ye an bɔra k'a fɔ cogoya mun na tamasi o mɔgɔ qualitéw de don bon mardi do denw olu ka buruju so fɔlɔ bon o bɛ daminɛ biliye buruju mana don o bɛ daminɛ le 21 troisième mois ka taa ban le 20 quatrième mois den minnu bɛ sɔrɔ olu kɔnɔ mardi la a den caman bɛ yen i b'a sɔrɔ u ka ko bɛ ɲɛ kosɛbɛ minnu bɛ ɲɛ sɔrɔ ko la u ka ko bɛ sabati fo mɔgɔw kana ɲinɛ ko dɔ kɔ an b'a ye tuma caman u b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ mardi ye nafolo don ye tiɲɛ don kodɔn dɔw b'a fɔ mardi ye nafolo don mais mardi don den fanba bɛɛ ka ko fana daminɛ ka gɛlɛn. Allahu akbar. u ka ko fanba bɛɛ ka gɛlɛn i ka faamu kosɛbɛ hɔrɔnyajogo kɔni b'a mɔgɔw la mɔgɔ tilennenw don n bɔra k'o mun f'i ɲɛna bon mardi don den u ka parti filanan n'an b'a fɔ o ma ko sarafu n'o bɛ bɛn u ka temps ɲuman ɲuman dɔ ma o b'a sɔrɔ u ka kɔrɔta bɛ sen na ni mɔgɔ min ka sɔrɔ o dolo kɔnɔna na mardi don na mardi don denw na i b'a sɔrɔ u ka ko bɛ ɲɛ u ka ko bɛ kɔrɔta u ka ko bɛ taa ɲɛ ko bɛ sankɔrɔta u bɛ nisɔndiya sɔrɔ u ka ko bɛɛ lajɛlen la u ka garisɛgɛ ɲini siraw la u ka sababu ɲini siraw la i b'a sɔrɔ fɛn caman bɛ yen u mana wuli ka jɔ k'a la a bɛ ɲɛ u bolo. bon walahi bilahi hasida tɛ foyi ɲɛ maa min ka fɛn min la ko lɔ babaru kuma a bɛɛ ni kuranna cɛ i k'i ka ko lɔ e ka maa dɔ bɛ kali kuranna kan k'a sɔrɔ can tɛ o tɛ ni suli ye dɛ donc mamadu kuma k'a lolo lɔn quoi bilahi a ko lɔn o b'a seereya la yan o mardi den naam sisan ala y'an dɛmɛ maa dɔw bɛ yen o ka kala c'est à dire que n'u ko ka kala ils sont toujours précis c'est à dire que n'u bɛ ko dɔ kɛ tu as l'impression que c'est comme a bɛ comme tɔw ta kɛra joona quoi waati bɛɛ a bɛ fɛ an ye ko nin kɛ joona ka bɔ yen joona ka bɔ o ye lolo jumandenw de ye o ye lolo jumandenw de ye an ka nin kɛ joona ka bɔ yen sisan a ka teli dimanche don ya den fana buruju lion denw olu fana bɛ ko kalan an fɛ u ka kalan kosɛbɛ ti ko sumaman fɛ o b'a la fiɲɛso denw b'a la mais o kɛcogo tɛ kelen parce que dɔ ta ye joona o ye tasuma bɛ minnu ka dolo la mardi b'o la lion fana b'o la bon Jupiter denw fana olu fana tɛ ko sumaman fɛ. naam sisan save la mama bɛ kuma bisimila taa n'a ye a développé joona parce que bi an bɛ fɛ ka
opportunité di mɔgɔw ma mɔgɔw bɛ Bon, weleli comme a kɛ. kuma ka ca n bɛ se ka fɔ tɛmɛnen ka kuma comme an ye heure yɛrɛ dɔ fɔ a la. dɔ fara la Uh-huh. Sefu la ouais. dɔɔnin fɔ k'a sɔrɔ an bɛ. bon soli doloko la dɔrɔn ne ye min fɔ ivoirien bɛɛ lajɛlen ye soli bɛɛ ka wele k'i ka dolo la ye k'i ka ɲɛnamaya saraka bɔ k'i ka dolo baki ɲini k'a don i tɛgɛ la soli foyi t'o bɔ ne bɛ se ka min fɔ ivoirien bɛɛ ye sisan min bɛ k'a fɔ degun min kan sisan balimakɛ n balimamuso ni ɲɛ b'an na kuma wele a k'i ka lajɛli kɛ degun min bɛ o ka bɔ yen soli n'i b'i si kɛ morife t'a la a bɛ ivoire mori bɛɛ taga kɛ k'a bɛɛ ka nasi mun ka bɛɛ ka sɛbɛn bɔ a tɛ kɛ foyi c'est ni doloko problème bɛ so ni fonse dingɛ nɔgɔlen don i ye ji k'a kɔnɔ cogo cogo a kɛra ji ɲuman ye hali ni diɲɛ hali ni kɔgɔji sira bɔ ka na a ma a tant que ni sira ma nettoyer a tɛ nafa ɲɛ hali ni kɔgɔji ka ɲi wa doloko bɛ ten de doloko ni ala deli n'i ka dolo tiɲɛnen don a tant que n'i m'a dilan hali ni ala deli ɲuman kɛ a tɛ jaabi i bɛ mori bɛɛ kɛ nkalontigɛ la. Bon sisan an bɛna téléphone dayɛlɛ. Téléphone bɛ dayɛlɛ sila an b'a fɔ Mali numéro Soko Mamadu kuma ka Mali numéro ka weleli k'o de kan ivoire numéro bɛ so mais Mali numéro sisan an bɛ sɔrɔ o de la plus 223. mais a dɔw ka to an ka Mali non Kɔrɔba numéro bɛ yen mɔgɔ min n'o weleli ko la o bɛ so mais Mali numéro de bɛ yan crédit b'a kɔnɔ mɔgɔ bɛ se ka weleli kɛ voilà plus 223. i b'a sɛbɛn plus 223. a bɛ WhatsApp kan. a b'a bɛɛ kan. voilà a ye weleli kɛ WhatsApp via WhatsApp le plus 223 68 78. tu l'as la téléphone les gars appelle ta. Plus 223 73 78 33 33. mais o ye WhatsApp dɔrɔn de ye. voilà WhatsApp appel la a bɛ se ka don fɛrɛ crédit b'a kɔnɔ. bon WhatsApp bon appel la fana a bɛ se ka. voilà 73 78 33 33. faut voir si tu peux rectifier ça si TikTok. voilà. Le plus 223 73 78 33 33. Voilà. 223 73 78 33 33. Mɔgɔ wele ka appel direct la fɛn min fɔ i b'i sigi i bɛ lamɛnni kɛ. 78 33 33. Voilà. Abidjan numéro olu tun cɛ ka ye. voilà. waati dɔw la. voilà. prochainement i jija ka na n'Abidjan. n'Ala ka diya a bɛ na so. 73 78 33 33. voilà mɔgɔ fila wele ka la sisan 223. i y'a kɛ WhatsApp kan i y'a kɛ appel normal la ne ye Cheikh Mamadu kuma yɛrɛ ka numéro i n'a fɔ i ka lajɛli bɛ kɛ i mago bɛ min na. c'est réglé. o tɛ. le plus 223 73 78 33 non 73 78 33 33. Ouais, c'est ça. Il fallait mettre un peu d'espace sur le 223. 73 78 33 33. Le plus 223 numéro WhatsApp est volé que rapidement ramodje ni bɛ fɛ k'i ka kow lajɛ façon cɛkɔrɔba b'a développer ɲami ma n'i bɛ fɛ ka i ka lolu lɔn ka lɔn i ye loluden jɔn ye. seli dɔ y'a daminɛ. ka lɔn cɛ de quel lolo bi ye kabako lon ye. salamu aleykum. salamu aleykum. salamu aleykum. le plus 223 73 78 33 33. Salam alaikum. C'est pour l'émission? C'est pour l'émission? C'est pour l'émission, frère. D'accord. Et qu'a date de naissance? Allô? 1996. Ça, il y a une date mineur et vous ferez faire. Le combien? Le combien? 1996, le combien? Le combien? Oui, mais le combien? Quelle date? Le jour de naissance, là, c'est quoi? Tu es né dans quel mois? Le 29 comment? Le 25 3e mois 1996. Le 25 3e mois 1996. 25 3e mois 1996. C'est ça, il va la mettre dans le babini ka kou fo nyene c'est ça. Bismillah.
Mohamed, il faut rapprocher. D'accord. A ka buruju ye bilier ye. Bélier. Bilier a bangina ka bɛn lundi ma. A dolo ye tasuma ye. Dolo min b'a ka buruju mara o ye mardi dolo ye. Ale bɛ se ka weleli kɛ sanfɛ. Téléphone ko Voilà. in sɛgɛn. Bon a ka année fɛnɛ Nam. o fɛnɛ bɛnna 6 ma. O fɛnɛ ye tasuma ye. Ale yɛrɛ ye maa ye a fɛnɛ bɛ ko telimanw fɛ dɛ. I m'a ye an ye fɛn kɛra dɔrɔn ale teliyara ka don. A fɛnɛ bɛ ko telimanw fɛ a ka ko bɛɛ ka teli. Ne fa lamɛnni kɛ i ka kuma. 07, pardon. Le plus 223, 73, 78, 33, 33. Allo? I tulo b'a la? Wala i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i bɛ ko telimanw dɔrɔn de fɛ. Wala i bɛ hɛrɛ sɔrɔ. I bɛ ɲɛ sɔrɔ ko la mais tasumana ko de ka di la fɛn kalamaw. Ça dépend, il te demande quelque chose, il faut certifier. Si c'est pas vrai, tu dis. D'accord? Allô? Téléphone ko in de bɛna kɛ a problème ma yɔrɔ ye. N ko ko kalamaw de ka di ye. I tɛ ko sumama fɛ. Bon i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i bɛ ɲɛ sɔrɔ ko la mais an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan. I ka ko de ɲɛnabɔlen man ca. I ka ko caman bɛ yen i bɛ wuli ka jɔ la o nɔfɛ i tɛ ka ɲɛ sɔrɔ olu la. I ka ko ɲagaminen don fo k'a se a dan na. Voilà mais i bɛ ɲɛ sɔrɔ ko kɔnɔna na i ka bangedon ye lundi ye i bɛ hakili to i bɛ hakili to samedi la. I y'a faamuya? I ka don ɲuman o ye jeudi ye. N'i donna a kɔnɔ an bɛna tila k'i ka mois ɲuman n'i ka mois jugu an bɛn'o tɔ bɛɛ f'i ɲɛna. Nka n'i bɛ fɛ ka hɛrɛ kɔni sɔrɔ a kɛ fɛn kalama dɔrɔn ye tasumanama fɛnw ou bien fɛn minnu ka kalan. Olu baara qualité de bɛ ɲɛ i bolo nka n'i ye baara wɛrɛ kɛ mun t'o ye i ka ko bɛ mɛn k'a sɔrɔ a ma ɲɛ sɔrɔ dɛ. I bɛ kuma WhatsApp kɔnɔ. N'Ala sɔnna inchallah. Le plus 223, 73, 68, 33, 33. Bon. Ok, Inch'Allah. Salam alaikum. Bon, ça là, vous allez prendre hors antenne parce que ça là. Salam alaikum. Tony Jamou. Ta date de naissance. I si bɛ san 31 e bangena san jumɛn? An karamɔgɔ a bɛ fɔ ni date ninnu de o de b'a nɔgɔya. O kɔnɔ i bɛ kuma WhatsApp kɔnɔ an na tila k'a tɔ ɲɛnabɔ ye. Salam alaikum. Tawa ani jamu. Ousmane Cissé. Bangé, Wati. Quelle année? La date de naissance? 16, 12e mois 57. 16, 12e mois 1957. 1957. Ah, Adré, le vieux temps avait beaucoup. Adré, il est en janvier, Chama Kere. 1950 combien? Doni, machallah. 1955. 7. 1957. Voilà, exactement.
Sol ale flèche Flèche. n'a ma fɔ Sagittaire a fɛnɛ bangena lundi lundi dɔ ya den bɛ ka caya la dɛ a fɛnɛ ka dolo o bɛ tasuma na dolo mu ye n'a ka buruju bi baara kɛ o ye Jupiter ye a yɛrɛ bangena 1957 o ye année de feu parce que 6 ni 7 a bɛɛ bɛ tasuma na ale fana ye o si mɔgɔ teliman ye a ka teli mɔgɔ qualité minnu don ni ninnu ye u ka dolo yɛrɛ ka waati yɛrɛ sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ tɔgɔ sɔrɔ ko bɛɛ la o mɔgɔ qualitéw don mɔgɔ minnu ka ɲɛnamaya bɛ se ka ɲɛnabɔ o mɔgɔ qualitéw don mɔgɔ minnu ka ko bɛ se ka sinsin n'u y'u ka waati ɲuman sɔrɔ o mɔgɔ qualitéw don a mɔgɔ tɔgɔtigibaw ka ca téléphone ma diya kɔnɔ Min bɛna kɛ comme téléphone comme weleliw bɛ donna ka caya voilà a ye jigin WhatsApp la an ɲinɛna ka na ni numéro dɔ in fɛngɛ a ye jigin WhatsApp quoi o de bɛna fisaya a ye jigin WhatsApp quoi parce que nous même le temps même an ka waati surunyana an ye mun fɔ Sagittaire ni Jupiter la sisan ale b'a yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna na mɔgɔ minnu do i b'a sɔrɔ a mɔgɔ dɔw bɛ yen n'u bɛnna waati dɔ ma u ka dolo kɔnɔna na u bɛ gɛlɛya sɔrɔ u ka ko bɛɛ lajɛlen la parce que ale ye fɛn ye mɔgɔ tɔgɔtigi de ka ca ale dolo in na a n'a buruju in kɔnɔna na mais n'u bɛnna ni mois dɔ i b'a sɔrɔ u bɛ gɛlɛyaba sɔrɔ u ka kow daminɛ ka gɛlɛya mais mɔgɔ hakilitigibatigiw don hakilibatigiw don mɔgɔ faamuyalenw don mɔgɔ minnu bɛ ɲɛ sɔrɔ mansimafɛnw na technologie ninnu ka taa se ordinateur ninnu ma i b'a sɔrɔ u ka faamu ka bon o sira kɔnɔna na donc si bien comprendre an b'ale ka mois de la ten bon an b'ale ka mois de la bon nin mois in ka di ale la parce que nin bɛ bɛn a ka dolo donna sisan an b'a ka mois na n'a ka voyage kɛ nin waati in na a ka di a la ko ko bɛ yen n'a bɛ fɔ ko mɔgɔ bɛ hɛrɛ ɲini ni a ye n'a y'a kɛ ka bɛn nin mois in ma a ka di a la mais nin mois in fana a k'i hakili to a ka don jugu la n'o ye mercredi ye o ka ko ka gɛlɛ a ma ala m'an jamana an b'i fo k'i barika la nin waati na maa o maa a ye jigin WhatsApp la inchallah o de bɛna fisaya kosɛbɛ parce que appeliw cayala donc du coup le téléphone est en train de se planter bon c'est un téléphone aussi c'est quand même un dangereux téléphone c'est que je suis en train de se planter donc c'est important d'appeler après l'émission maa o maa n'i bɛ fɛ ka e ka kunnafoni sɔrɔ nin waati na i bɛ weleli kɛ juste après l'émission le plus 623 73 78 33 33. Je répète, le plus 223 73 78 33 33. Le plus 223 73 78 33 33. Alors rapidement, quels sont tes mots de fin? Qu'est-ce que tu peux dire à vos followers? Bon, maman est là, ma foka qui a vogalé. Rappelle nous que vogalé. On est chaud avec la émission na. Moi je suis nani la mais arrête de na beta. Inshallah. Voilà, moi qui a vogalé. Ma faut voir un bel jeli qui a dolo. Inshallah. Karamɔgɔkɛ ko bagi b'a bolo ni b'a bolo ni baara b'a bolo fo ni mi ka dolo dɔ i bɛ k'i tigɛ wari fili. Kana se ka o la. Voilà. Inshallah. An karamɔgɔ minute loru kɔnɔ i bɛ se ka kuma résumé ni jumɛn ye o k'an bɛ bi ta bila yan. Bon an bɛ se ka résumé ni mun ye dɔrɔn se fila ye kuma fɔ ka ban bɛɛ k'i ka dolo ɲini ka dɔn parce que i b'a dɔn mɔgɔw bɛ fili dɔ de kɔnɔ bɛɛ bɛ fɛ ka kɛ fɛn ye ka sɔrɔ ko tɛ o cogo ye bɛɛ bɛ fɛ ka lafiya. Ka sɔrɔ lafiya sira de bɛ mɔgɔ la diɲɛ fɛn fosi tɛ yen ala ye fɛn min bila ko fɛn min ka bon ka tɛmɛ dolo kan ala bolo fɛn fosi tɛ yen mun bɛ se ka jɔn ka ko ɲɛnabɔ i n'a fɔ dolo bon komi bi taa korona dɔɔni mais i bɛ se ka kuma i ka followers fɛ an kan ka yɛlɛ nin kɔfɛ don min na u k'a dɔn bɛɛ k'i prêt donc an bɛna mɔgɔ caman ta ka se ka kuma u ka kosɛbɛ ka a développer pour que mɔgɔw bɛ se ka wasa an bɛna o kɛ n'ala sɔnna inshallah ala taala sɔnna mercredi nata 20h00 an bɛna dankɔrɔba ta yan mercredi 20h an b'a ɲini bɛɛ fɛ a y'a yɛrɛ scotché a y'a yɛrɛ connecté a y'a yɛrɛ câblé inshallah o bɛna i ka ko fɔ i ɲɛna i yɛrɛ bɛ kamana gan mais n bɛ kuma kelen fɔ i ɲɛna an karamɔgɔ a ka fɛn min lɔn a ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ a k'o lɔn o ye lolo le ye a ka lolo lɔn a k'o lɔn an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barika la an karamɔgɔ ka k'i to i sigiyɔrɔ la inshallah
Mais Mahoma a dit WhatsApp en Iwati dans le plus 223 73 78 33 33. Le plus 223 73 78 33 33. Dans la Tarasana, a vocal ou bla. Inch'Allah, avec la main 600, Djabi 600, parce que le téléphone vraiment a été planté. Tellement les appels sont trop. Donc, du coup, c'est un peu compliqué. D'autres même sont en train d'appeler actuellement, vous voyez, mais on ne pourra pas prendre des appels encore en direct. On va, même mercredi, connu. 20h. Angana mwata ka teke basi na bidese. Angana mwani magowe na furula dawla la imagowe korota la ibe feka bo kofi cho kofi kabla cho nya feka bo musu kofi kabla musu nya feka ke dawla tigi ka ke na furu tigi ka ke karama tigi ni bunya ubasa tigi. Angana mwo ni mana ma obi son itama parce que na furu bi ku. Angana mwo bi chemin woli oye Mamadou Kouma na la tala sona Mamadou Kouma nya na kera nani oye ka na furutigia ala tigela parce que mona aka lulu lon abeze ki ka lulu réinitialiser ki ka koko ki ka lulu ko kasania angana mo ki farache baw kan chemin be so ko ke lulu murke doye Mamadou Kouma ana sona ka lulu kalfa ma ala sona lulu akolon aka lulu lon. Dieu donne ce qu'il veut à qui il veut. Moi, Dieu m'a donné le pouvoir de la communication. Dieu a donné le pouvoir de la communication à Seifoula. Dieu a donné le pouvoir de la connaissance spirituelle à Mamadou Kouma. Peut-être toi, monsieur, Dieu t'a donné le pouvoir de la mécanique. Toi, peut-être Dieu t'a donné le pouvoir d'être maçon. Peut-être toi, Dieu t'a donné le pouvoir d'être architecte. Bella n'a qu'à pouvoir. Alors, le pouvoir spirituel de Mamadou Kouma, c'est bien sûr la connaissance spirituelle. Surtout, étoile là, lolo là, akolon quoi, akolon. Ni jigila WhatsApp là, ni ka na akeka lolo décoltiqué, iba lonko tiana akalon. Ambe bevo ka be barkala, inchallah. Rendez-vous avec Lolo Morken, c'est bien sûr prévu pour le mercredi. Père miséricorde de Dieu, ça sur nous. Amafa, salam alaikum. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Pour un pèlerinage réussi, ne faites plus confiance au hasard. Optez pour l'expérience et le professionnalisme. Agence Hijra Voyage. Votre agence spécialisée dans le Hajj et la Umrah vous propose une offre de voyage transparente et respectueuse des engagements. À l'agence Hijra Voyage, c'est la qualité des prestations adaptées à votre budget, des formations précises avec les conseils des spécialistes, des guides expérimentés pour la visite et des hôtels à haute standing à proximité des lieux saints. Retrouvez notre agence Hijra Voyage à Abidjan Cocody Riviera 3 immeuble GT en face de Cap Nord pour une expérience Hajj et Umrah unique. Infoline 07 87 41 28 99 07 08 62 30 02 07 09 50 18 19. Avec l'agence Hijra Voyage, la sécurité et le confort. Magic Pro, la chaîne de la référence.